d'assises ye fɛn ye mun bɛ kojugukɛlabaw mɔgɔ fagalaw ani mɔgɔ minnu bɛ nafolo yuruguyurugu olu ka kiiri de don mais zena ta assise bɛ nafoloko yuruguyurugu o kiiri o de daminɛna juillet kalo tile fɔlɔ tiɲɛ don dɔw mɛnna kaso la kosɛbɛ parce que ni i nɔ minɛ la juge d'instruction bɛ se ka i bila sariya ka bolo kan a bɛ fɔ ma ko détention provisoire k'i to sariya ka bolo kan yanni ka kiiri don cɛ o bɛ se ka taa fo san 3 la c'est vrai mɔgɔ caman bɛ yen u ka san 3 tɛmɛna mais caman fana bɛ yen fiɲɛbɔ da kun dir'u ma k'a fɔ k'u ka wari dɔ de sara n'a bɛ fɔ ma ko caution n'o sara u bɛ taa k'u yɛrɛ sɔrɔ yanni u ka kiiri don cɛ bon mɔgɔ caman fana b'u la u ma se ka o wari de sara o de y'u to kun ye kaso la parce que yala mɔgɔ bɛ se ka mun de makɔnɔ nin kiiri jaabi ninnu na bon nin kiiri an bɛ se k'an jigi da kan a bɛna kɛ kiiri ɲuman ye kiiri min bɛ tigɛ sariya kɔnɔna na parce que o ye kasoladen bɛɛ ka ou bien mɔgɔ minnu nɔ minɛnen don o y'olu ka hakɛ de ani ka kiiri boli sira fɛ fɔlɔ k'a fɔ k'u nɔ tɛ ko la c'est vrai u nɔ minɛnen don mais a kan ka jira k'a fɔ k'u nɔ tɛ ko la fɔlɔ n'a bɛ fɔ ma ko présomption d'innocence maintenant ni kiiri tigɛra ni kiiri kɛra k'u lamɛn maintenant ni mun nɔ b'a la o bɛ ɲangi ni mun nɔ t'a la o bila ka taa so voilà an bɛ se ka an jigi da k'a fɔ ko assise in a bɛna tɛmɛ o sira in fɛ nafa jumɛn de bɛ a o la a nafa fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ bɛ mɔgɔ minnu nɔ minɛlen don kan fɔlɔ parce que ni i nɔ minɛna i ka sariya fɔlɔ i ka kiiri kan ka kɛ wagati kɔnɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ wagati janba ye pour que ka se ka i ta ni bila dɔn a nafa filanan bɛ kɛ mun ye ka dɔ bɔ kasoladenw na parce que ni minnu ka kiiri mana kɛ n'olu nɔ t'a la olu bɛ bila ensuite a nafa sabanan o ye ka faso wagaden ka wari ladon a kɔnɔ parce que ni i nɔ yera la i wari min fɔra k'i y'o daraki i bɛ se k'o sara ani faso fana bɛ se ka fɛn wɛrɛ ɲini fɛ n'a bɛ fɔ ma ko dommage intérêt i k'o fana sara dɔw bɛ kɛ sababu ye ka wari don faso wagaden kɔnɔ a nafa naaninan bɛ kɛ yuruguyurugu kɛlɛli yɛrɛ ye parce que structure caman créera a kama OCLEI b'o la bureau du vérificateur général b'o la cour des comptes b'o la olu cakɛda walew bɛɛ bɛ yuruguyurugu kɛlɛli de kama o bɛ san caman bɔ jamana marabagaw fɔlɔfɔlɔ olu kun t'a kɛ o sɛbɛn ninnu minɛ n'a bɛ fɔ ma ko rapport k'u bila yɔrɔ kɔnɔ foyi tɛ bɔ a la maintenant jamana marakura min b'an kunna sisan olu y'a kɛ u bolo ɲɛfɛ fɛn ye maintenant sisan kɔni ni rapport dira dɔrɔn u b'a di justice ma justice b'a ka baara kɛ kɔlɔsi y'a jira an na k'a fɔ ko mali kiiriso ka suma a ka kiirikɛnɛw sigili la mun b'o waleya tiɲɛ yɛrɛ la mali kiiritigɛso ka suma baara la mais bon ne bɛ se k'o sumaya kun dɔ kɛ parce que juges man ca baara ka c'u ma mali juge mɔgɔ 60 fo ka se mɔgɔ 100 ma juge kelen n'a dɔn o baara ka ca dɛ kun filanan bɛ se ka kɛ mun ye parce que sariya sɔsɔ wali kuraw fana donna kiiritigɛ kɔnɔna na sisan n'o ye jatigɛwale mɔgɔw fana ka kiiri ani mɔgɔ minnu kelen k'u mɔgɔ ɲɔgɔn fana kɛ jɔn ye ani mɔgɔ minnu b'u mɔgɔ ɲɔgɔn minɛ k'olu feere olu bɛɛ ye sariya sɔsɔ wali kuraw de ye an fɛ yan sisan mali kɔnɔ o bɛɛ bɛ kɛ kun ye mun bɛ se ka u ka baaraw sumaya yana greffe ko bɛ effectivement yɛrɛ de kan ka kɛ pour que ci bɛ se ka teliya cogoya min na kɔlɔsi y'a jira an na fɛnɛ k'a fɔ ko yɛlɛmaba donna mali kiiriso yɛrɛ taabolow la i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye olu kan wa yɛlɛma caman de donna mali sariyatigɛ so ka baara taabolo la pour que ka justiciable minnu mɔgɔw bɛ taa jɔ kiiritigɛ la k'olu lafiya o yɛlɛma dɔ ye justice de paix à compétence étendue o kun ye juge kelen dɔrɔn de o de bɔra yen sisan k'o kɛ tribunal de première instance ye maintenant les juridictions de première instance olu de yɛlɛmana ka kɛ tribunal de grande instance ye sisan cour d'appel administrative o dɔ o créera Bamako kɔsa in na ni san 3 laban na tiɲɛ yɛrɛ la yɛlɛma caman donna cakɛda kiiriso la baara caman kɛra an bɛ ministre de la justice fo la hali k'a dan san 3 laban in na a ye mɔgɔ 300 de ta jugeya la mais hali bi cɛsiri bɛ yen dɛ juge dɔrɔn tɛ greffe ko fana bɛ yen minnu bɛ juge dɛmɛ u ka baara la donc olu fana manque de personnel bɛ yen an minnu ye avocat ye gɛlɛya jumɛn bɛ aw ka baara la an ni mali justice ni ɲɔgɔn cɛla la yala gɛlɛya kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bɛ yen nɔ par exemple i n'a fɔ sisan ni ɲɔgɔnna ninnu u ye mɔgɔ dɔw mara ka tɛmɛ san 3 ninnu kan i mana kɛ o tigilamɔgɔ façon ka avocat ye sisan yarɔ o bɛ se ka kɛ gɛlɛya dɔ ye ka don e ka baara la détention délai tɛmɛni o ye gɛlɛyaba ye sariya kunkanko kɔ kan gɛlɛya don parce que sariya de y'a fɔ délai de bɛ détention na délai mana se dɔrɔn sariya b'a fɔ ko n'a tigi ma juge a ka bila ni délai sera mais bon ni situation façon bɛ kɛ dossier caman na o y'a sɔrɔ avocat tɛ dossier minnu na i bɛ taa sɔrɔ se tɛ détenu minnu ye ka avocat ta bon ni gɛlɛya caman de b'o olu kan faso fana normalement a bɛ texte kɔnɔ ko aide judiciaire ka kan ka k'u ye ka avocat ta ka d'u ma mun bɛ se ka u ka dossier suit mais o aide judiciaire c'est vrai a bɛ papier de kan mais a lawaleyalen tɛ sauf fo minnu renvoyer ka taa cour d'assises la o kɔni na jamana bɛ avocat ta ka di olu ma n'a bɛ fɔ o ma ko avocat commis d'office maintenant bon gɛlɛya kelen kelenw bɛ se ka na avocat ka baara kɔnɔ détention délai bɛ tɛmɛ i bɛ laɲini kɛ pour que juge d'instruction ka a bila parce que délai tɛmɛna mais o gɛlɛya bɛ sɔrɔ mun fɛ juge d'instruction yɛrɛ ka sariya bato labaliya o y'o wale de
parce que juge dɔw bɛ parce que u b'a fɔ ko le juge ye u yɛrɛ se sentent fort donc u bɛ sariya dan sago hali n'i taara f'u ɲɛna k'a fɔ bon i ka client ka délai tɛmɛna u b'u ka temps bɛɛ ta sanu ka ordonnance ta ka client bila a misali dɔ kɛra an bolo kɔsa in na an ka dossier dɔ tun bɛ Kayi mun nɔ minɛna certificat médical y'a jira k'a fɔ ko a n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ donc n'o kɔni kɛra ka ban juge d'instruction kan ka ordonnance de ta k'a labɔ kaso la k'a bila mais yanni juge d'instruction ka o kɛ a ye kalo caman kɛ a ye kalo caman de kɛ yanni ka se ka cɛ bila o ye sariya sɔsɔ wali de ye bon gɛlɛya dɔ fana ye mun ye régisseur kaso bon ɲɛmɔgɔ olu t'u jɔ u jɔyɔrɔ la normalement ni délai kɔni tɛmɛna dɔrɔn détention délai mana s'a dan na sariya b'a jugu kan ka taa ni mɔgɔ min b'u bolo kaso la ka taa présenter procureur la procureur ka juge d'instruction saisi ou bien a ka président saisi u ka a tigi bila joona o bɛɛ gɛlɛya de bɛ kasoladenw kan